nin gafe in kɔnɔ jamanatigi Emerson Mnangagwa ko k'u ka jamanatigi sigi wasaden kalata ani nagakɔrɔ kalata bɛna kɛ utukalo tile 23 san 2023 kunun tɛnɛ fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Nelson Chamisa n'a si ye san 40 ani san 5 ye ale de kelen jatilen don i n'a fɔ jamanatigi min si ye san 80 ye fadenkɛ jamanatigi sigi kalata la a y'a yira bataki dɔ kɔnɔ k'a fɔ k'a kɔrɔtɔlen don min fɛnɛ senfɛ a ye jalaki bin k'a tun kelen don k'i ja jamanatigi sigi kalata date kan min tun makɔnɔlen don kabiri kalo caman o waatiw la fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Chamisa n'u ka bɛrɛbɛrɛlitɔn coalition des citoyens pour le changement CCC o ɲɛmɔgɔ don i ye jamanatigi ka bɛrɛbɛrɛlitɔn jalaki olu minnu bɛ fanga kunna lajɛrɛ caman minnu tun kan ka kɛ bɛrɛbɛrɛlitɔn fanga sɛnɛmatɔnw fɛ dɔw ma sira sɔrɔ a ɲɛmɔgɔ dɔw ka fara bɛrɛbɛrɛlitɔn wasaden dɔw kan fɛnɛ minɛna baw k'u ka ni lajɛrɛ ninnu tun yamaruyalen tɛ Job Sikala ale bɛ o maaw fɛ min minɛna nin y'a san 1 ye fanga sɛnɛmatɔn ka wasaden don Harar o mara kɔnɔna la k'a minɛna hali ni ka sɔrɔ a ma diya ye ko min bɛ yira i n'a fɔ u ka murutili gɛlɛya dɔn bolokɔni turula ni kumakan ninnu ka baɲumankɛtɔn minnu sigilen don bunadamaden jo sariyaw la fasali kama olu fɛ a caman de ye jalaki bin mɛ kalo waati ni ka wele bila kiiritigɛso ma ko ZANU PF bɛ fanga kunna kabiri u ka jamana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1980 k'u ka jamanatigi Emerson Mnangagwa ye fanga ta san 2017 ka Robert Mugabe ale nɔrɔ bila o min fɛnɛ tun jatilen don u ka jamana kɔnɔ cɛmɔgɔbaw fɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya hukum kɔnɔ n'a tora fanga la san 30 ani san 7 fanga darakilen kɔfɛ ka bɔ a bolo ni ka tila k'a sugandi ko kura ka kɛ jamanatigi ye juillet kalo san 2018